le fils illégitime. Dans l'épisode précédent. Mangan do be afere mi ga sigi chokoro bay nite tula nga taka la haji dan Tijani Tangara Jita Ukumanda Malia Sunja Betty Soumaya Typhoon officiel. La magie du cinéma africain vous présente. Yeah man, this is for you the big Typhoon. Soulja Music. Typhoon, Baba Mariko, Angana son kato Jamfal. Jamfale, oh Jamfale. Belaido chamada aunye umashi bosi rafe. Now kwanga chia fonya maga ya Jamfale. Uya Jamfa, angatu alama ni bebe bandunola. Masala, ni tuya segene ye. Umenyema uwele ngumafuye goje ye fuye. Setigi ya fle, donda ni bebe ba. Alijia masaya mi flenye, dondola ni bebe na ba. Hey yeah, Typhoon, je baba ya ngisi sa baba ridugui anga nya chokoro manote chokoro jigi beti fuiti ano jigi bepana anga nyama baba ya glisi sa bolo weta atokana dalin to sa nyama nya chokoro mama baba ya glisi gisa izo za baba nyama za alama ati alama ga c'est sûr hein il faut que faut chokoro nga tra froike bamoko sa bamako udu obega chugurita mais les doutes sera pas parce que faut nega autorisation sur le ka manoko autorisation juma wo tukunisa faut nega ka moko ka yamaro ka no soro aka moko nya chokoroba manote chokoroba ka moko shitiano aka moko dinge flare be chokoroba bulu o dinge flow olu bebe bumoko kele o gara bandi bari o resara o fatura kele o e police ni ine chokoroba la ngala woi mais ni on tarana anti problème sera ko fait ite problème fo soro nko la ne ba nyini fe ka taka na kasi mtaka na tani chokoroba chokoroba se ga dugu kana kasi mina ferega mtaka na parce que machine obi olu kanga brancher la pour ga se ga fenge sans ala atika ala magara nyama ya chokoroba magoi kasi abi nyena bosa amasa e bulu ga sara dia kasi abe bla la amasa ne bala ne de ga bara de ne ma fe na ne docteur de ne ga bara de ne ba to faut te chokoroba la anga ferega ga chokoroba ta ka problème faut ta la ça ata kasi ata yamfela ta sa Je connais. Ala ko iche. Ma imani. Chikui. Nebe mini, sabari doa. Au tantini.
Nia kubani ni ya fami Burama masa. Oh masa de. Burama kumi kasula dara ka kasula. Baba kumi toro bamsa ka kaso klere kono. Jiji flene ka fo penye kono ko ka labla. Ko ni kaso maka. Jiji mo mi ala ka barka do Jiji mo na. Mama kana kasi ma bite kasi doye. Il faut m'habiter kasi doye. Ne be mi fiena. Comme a beba kalama tu kamina déjà. Ne kera sababu ka Jiji muso mi sauver o dona e mobli mi dinema. Mobli wene wele ka fone ko mobli ki kana pi. Donc ne be bon mentela ka ta partie na moto mobli no fait. Sara meta buban ko me kaso. Amina so. Ko mobli wa. Ah, Jiji muso e mobli la mitanye ko ngata mobli no fait pisa badela. C'est vrai que information beka giri mo mais solo do sa ni makanya la safe na itu bulu wallahi ka bonu boy ko sisa o buka bonu o bula do mo ko no sisa ne ben tela meta mobli no fait rapidement meta bata ya ma kana kaside Sara awita so mau so ya me voilà quand Bestoni fais attention à toi. Yeah man, this is for you the big T-Food. I come from Ivory Coast, Soulja, fais le beat. Je vais leur montrer que je viens d'ici. Je suis trop validé. Ja Burama masa. Ne te fen kala mo la fo tribunal la. Zuzi kele ngoro ka fo wati na ko Burama kas. Aisa tifu na kwanga surprise kila. Sino mbona sa mo kanga na pensi yana. Ni ya ko ye fena ma kala ma. Tifu ngo kanga na ko ife. Fe le se ka do aforo yani jishi ba donche. Ha? Wallahi. Sina ba kala ma ko. Ni so jami me na vraiment. Na dro. Na dro dara sheni ndo igo ka bi. Ah, okay. Ni sheni ni. Ni yana ko jibu. Burama ni sheni ni sa. Aha. Burama fle. Nice. Afari bandala kosoveo. Kaso injera kankoi. Eni nyera sabrama. Eni nyera. Afari ka fiya barami, fiya barami. Eni nyera sa. Oh, tifu. Ala damani ngakoi. Oh, le Johnny. Allah. Ni docteur Damele. Ah, docteur Damele. Jiri ne ta kunga klito Burama ka Kenya kula. Aha. Juge médecin spécial d'État. Depuis 2 mois, juge pour acclamer pour mais isolation là. N'a eu ordre dit qu'un régisseur mené, un régisseur nommé. On rappelle à un médecin d'État, il est très spécialisé en. Oui. Comment il a fait? Ah, ni soja est révolu. Ni me la caméra on l'encoller. Voilà. Ça, c'est lui le docteur qui est chargé de prendre soin de. Merci pour tout ce que vous avez fait. Bravo. Gifle. Vraiment, merci docteur. Franchement. Mais j'espère qu'il n'y a rien de grave. Non, mental. Mais à ce qu'on a consommé. Gakum nyere ka yoro man jawlango. Mito kuma be kana laje. Wa menga ni muro funa to ani ayoro anumal do ira be ngule. O be jay ko du. Le wa kila ngi na so ya neke. Ay mito kere fa man jawla. No to la ka so ira no. Yo, tanju mo ga kare butiki kare ko la. Abe no ni villa me no ta. Ok. C'est ça. Vraiment aja la merci. Donc ele bara yere mo ganyara mai ko. Docteur yere tede. Zufi kam yen bara. Numéro pas. Ah voilà, il y a. Non, il est très bien. Oui, papa. Avec Diabé, Damé le Fournier. Moi, ben, à Fordonné. Depuis 2 minutes, Damé le Taraka, Nema, quoi, à Kanaka docteur, Nega Kenya, à quoi, au suit. Quand on donne à Forana Blapila. Matique Damé là. Damé a ce coup de Kenya. Il Damé est raconté bien, mais moi, fait voilà bien, on peut faire. Damé le faux. Damé le faux.
O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen. Docteur ni cɛ ni baraji ala tun bɛ i ka baaraw la. Bonjour mon commissaire. Ah, bonjour. Bravo. Bismillah. Ça va? Oui, ça va. Il va kenner? On est au commissaire Amadi Diallo. Amadi Diallo. Ne bilara kana commissariat la yan kana ina fale. Ina ka problème o yɛrɛ b'a kalama. Min sɔrɔla mina nɔfɛ. A taara conseil de discipline na. Ne bila kana ko n kana remplacer fɔlɔ. Nka n natɔ dossier dɔ dira n ma kana ko n kana ko ɲɛnabɔ sigida la yan. Jɛkulu dɔ bɛ yen a bandi jɛkulu don. Ko West Moja n'a ka mɔgɔw. B'a dɔn a b'a kibaruya kalama. O jɛkulu in na ko ye an k'an tɛgɛ k'a bɛɛ la k'a ko ban walasa sigida denmisɛnninw ka lafiya musow ka lafiya sigida yɛrɛ ka lafiya. Ɲɛmɔgɔ tɔgɔ ko West Moja. N bɛ fɛ i ka fɛnw bɛɛ fara ɲɔgɔn minnu b'i bolo i k'a ɲɛfɔ n ye an bɛ se ka baara kɛ cogo parce que sigida in na f'an k'a ka groupe ko ban. N nakunba y'o de ye ne tɛ n kɔ don ka sɔrɔ a n'a ka denmisɛnninw ka ko ma ban sigida mɔgɔw ka lafiya. Chef an y'o faamu an b'a fɔ i bisimila n'ala sɔnna an bɛ ko voilà komi n y'a fɔ cogo min an yɛrɛ b'a kow la parce que bandijɛkulu minnu mɔgɔ faratilibaw de don u kɛmɛ k'an ka sigida nin bɛɛ ɲagami mais an bɛ ɲininiw la parce que n'i yɛrɛ y'o ye i t'u groupe min na quoi parce que u bɛ baara kɛ comme famille tu vois n'i yɛrɛ y'o ye i t'u ni mɔgɔw bɔra ɲɔgɔn na parce que u ni bandi tɔw ka groupement tɛ kelen voilà u baara kɛ comme en famille voilà mais wa ɲɛmɔgɔba yɛrɛ o ye West Moja ye mais ale t'i tête la à chaque fois dɔgɔkɛ de bɛ a ɲɛmɔgɔya la a kɛmɛ ka ɲɛmɔgɔya da dɔgɔkɛ ma ne kɛ b'a ɲɛmɔgɔ n'o ye Jimi Danger o de b'a ɲɛmɔgɔ la. Jimi Danger. Le même Jimi Danger. Si ale de don. Ba de don. Voilà. N tɛmɛra commissariat fɛn fɛn n y'a tɔgɔ mɛn. Voilà. Wa yɔrɔ caman région n'a tɔgɔ bɛ bɔ. A b'aw fɛ yan. Jimi Danger ko an ye kɔni fusuru ka ko dan na an y'o faga. Kosɛbɛ. Jimi Danger sa. A y'an tɛgɛ d'a kan dɛ. An balimakɛ dɔ ka cɛsiri o de y'a to an ye tɛgɛ d'a kan min tɔgɔ ko Tifun. Ale n'a ka wuli n'a ka cɛsiri o de y'a to an y'an tɛgɛ da Jimi Danger kan. Tifun ale ye génie a bɛ yan. Si a bɛ yan. A bɛ dugu in ma sigida in na i bɛ se k'a kɛ maa ye min b'a to a ye Jimi Danger sɔrɔ. Donc i bɛ fɛɛrɛ bɛɛ kɛ. Awɔ. Walasa Tifun tɔgɔ in. Awɔ. A ka lase mo yan nɔ sini kɛnɛ. N'Ala sɔnna. An bɛ la jɔnjɔn di an ma jamana tɔgɔ. Ale de y'an dɛmɛ pour que ka se k'an tɛgɛ da ni cɛba in kan. Bi kɔni an y'a ka ko nɔ. I ko mɔgɔ kelen de sera ka aw bila ka Jimi minɛ fo ka s'a la. Kosɛbɛ. Ani jɔnjɔn ka kan. Je crois n'o ka kan mɛ. Ani jɔnjɔn ka kan. N'o banna i bɛ na sɛbɛn ninnu di yan fɛn fɛn bɛ nin bandi groupe in West Moja n'a ka mɔgɔw tɔgɔ la i b'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan i bɛ na n'a ye pour que n k'a lajɛ k'a kalan an bɛ se ka tagabolo min k'a ko la pour que ala sɔnna a ko la i bɛ se ka taa. Depuis des soldats y a pas santé. Merci. A b'a hakili to fulaw la furaw dira ma cogo min na a kana fili a tacogo la. N'Ala sɔnna ma an bɛna hakili to la. Ne yɛrɛ bɛna inshallah ne yɛrɛ bɛna bɛɛ n'Ala sɔnna. n bɛna bɛɛ 100%. n'Ala sɔnna. Tifun. Oui. I bɛ fɛn sara fo kosɛbɛ. Walayi ka Salimata fo ka Tɛnɛ yɛrɛ fo lahi Tifun. N bɛ baara la ɲɛ bɛ ninnu na quoi lahi n yɛrɛ dusu kun se wara wallahi parce que ba dɔw nana ka na don jigi kɔrɔ u ye balimaya de ta ka sɛgɛrɛ wallahi baba i b'a kalama e bɛ k'i ta de fɔ n ko bi tribunal la yan maa yɛrɛ ko t'a dɔn k'i bɛ yen koyi an ma sɔn ka ɲɛfɔ yen nɔ parce que ne ko n ko n'a y'a fɔ yen nɔ mɔgɔ tɛ ko cogo dɔn ko dɔ kana na i sɔrɔ a la bolo ye. Nisɔndiya ninnu de ye walayi ala kasi dɛ. Ne ko Fifi kibaruya don fɔlɔ. Depuis n taara kaso la fo ka n'a bila bi la. N ma Fifi kibaruya. B'a dɔn ni n ka den a b'o tɔgɔ fɔ. Walayi mɔgɔ Fifi ko ko. Fifi ye tɔgɔ bɔra maga anw na. Village la. Fifi bɛ so. Baasi t'a la kɔni. Baasi foyi tɛ Fifi la a bɛ so. Tabarikala. A bɛ ka du kɔlɔsi. Ale bɛ ka so. Comme ale kɛlen don k'i yɛrɛ kɛ garde nationale ye nɔ don o don sɛ tɛ baba Fifi ka balawu. Non, camanba de farala. A bolo tɛ jigin kuma si. Tifun walayi ne bɛ ala fo bi walayi. I b'a dɔn u taara ne bila kaso la Tifun ka ne ni mɔgɔ bɛɛ bɔ ɲɔgɔn kan. Lahi Tɛnɛ
n bɛ ka kuma ni ala de ni ɲɔgɔn cɛ ne kelen dɔrɔn de tun bɛ n dama kaso la n tɛ dumuni sɔrɔ n tɛ ji sɔrɔ walahi tuma dɔ la n bɛ se ka tile 2 kɛ n tɛ dumuni kɛ n tɛ ji min ni Sidi y'a fɔ ɲɛna mais Sidi y'a fɔ na mais n'ala sɔnna ma an ka nin kuma nin bila an kana na yɛrɛ dusukasi ni nisɔndiya Voilà, on connaît les gens. Ce soir, on part en boîte, on va faire la fête. D'abord, toi aussi. On fait ta voiture là. On va du coup éterniser des. Ah oui, ou bien. Voilà, ne bɛ yɔrɔ min na sisan nɔ vraiment boîte ko tɛ n kunna fɔlɔ je veux que an ka concentrer. Sara, e hakili la ko nin ye n t'a dɔn n bɛna fɔ cogo min na wa nin t'a to olu lafiya kuma se wagati jan kɛra gɛlɛya kɔnɔna na bi ye nisɔndiya dɔ ye ni Sara k'i ma ko an bɔ a ka taa u yɛrɛ yala a ye taa u yala. Non nisɔndiya yira cogo ka ca min tɛ boîte ye. Avec un malo haut de mort, Tifoun, laisse tout ça là. Sara, tonta ni fa nana bi a ye taa a bɛ ka maloya anw ma e kɛlen k'a fɔ k'aw ka taa yala a tɛ fɛ k'a fɔ dɔrɔn de. Maintenant, comme on veut insister, mais on va sortir ce soir. Voilà, on va sortir. Surtout que Gigi est beaucoup plus bien. On va sortir avec c'est la joie. C'est la joie. Vraiment, Baba, merci pour la permission. Sinon, non, quand tu seras bon, moi, je t'adore. Voilà, villageois, elle est des rois. Non, faut pas dire ça, non. C'est un villageois comme nous, ton village, il a mon ville. Ah, mais pourquoi causer? So siri ni bali la ali sa al ne yɛrɛ tɛnɛ min filɛ ne filɛ ka n bɔ n yɛrɛ la ɲɛ non mais kati tɛ la to yen ne b'a ɲɛyɛlɛ b'a ɲɛyɛlɛ ou bien on va faire la fête. Damana Jibun oui voilà bon ne kun nana cɛkɔrɔba bila donc n'ala ma basi kɛ sisan n b'a fɛ ka taa n ka boîte la donc n'a kɛra cogo min na a bɛ se ka weleli kɛ. C'est vrai olu ka kuma ca patient ko vraiment voilà ne b'a bila Eh, bois, il est Tifoun officiel ici. La magie du cinéma africain. Yeah man, this is for you the big Tifoun. Soulja Music. Tifoun, Baba Mariko, Angana son kato Jamfala. Jamfale, au Jamfale. Belaido chamada au nye umashi bosi rafe. Now kwanga chie fonye mwaga ya Jamfale. Uya Jamfa, anga tu alama ni bebe bandunola. Masala, ni tuye segene ye. Umenyema uwele ngumba fuye gojenye fuye. Setigi ya fle, don ni bebe ba. Alijie masaya mi flenye, don ni bebe na ba.